Alamisa don ye hijabu don ye, dugawukɛ don don. N'i y'a k'a don, a b'i jaabi. Juma don, o ye saraka bɔ don ye. N'i ka saraka bɔ juma don, o b'i jaabi i bolo. N baden alisilamɛw, ni den wolola juma don, o tuma na o tɛ dennankolon ye. Kabi n'a fɔra denba ɲɛna, denfa ɲɛna yɔrɔ min na k'i den wolola dɛ, cɛ don wali muso don, o yɔrɔ bɛɛ denfa, bulɔki min b'i kan na, i bɛ t'o bɔ i kan na k'o bila ani pantalon ka fini wɛrɛ don. Denba, taafe min b'i la, i b'o fana bila. Ni den bɔra bon na, e b'o fara ɲɔgɔn kan, a b'o ni o yɔrɔnin bɛɛ. N'a ka di i ye, kan'a bila a ka bɔ bon na yɛrɛ, i b'o fara ɲɔgɔn kan, a ka kɔnbilɛ fila ye, a k'o ni. N'i y'o ni, o ye jumadon den ka saraka fɔlɔ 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 ye. N'o kɛra, i bɛ taa kungo kɔnɔ, yiri dɔ bɛ yen ko si, i bɛ yɛlɛ si la ni jurukisɛ ye ka si bolojalanin dɔw b'a la, olu jajalen, i b'o karikari k'u kɛ ɲɔgɔn kan. N'o kɛra ɲɔgɔn kan, nasi dɔ bɛ, i bɛna a ka wolodon in yɛrɛ lajɛ, juma haya ye min ye, i bɛ n'o sɛbɛn sisan ni k'o sɛbɛn k'o furufuru yiribolo in na. U bɛ t'o jeni k'a sisi don den in na. N'a wusura n'a ye, o den bɛ wuli, o bɛ kɛ masakɛ ye. Danfɛn tɛ s'o la dɛbɛli la diɲɛ kɔnɔ. A b'a ta kɛ, a nana nafolo ɲini min kama, a bolo tɛ don yɔrɔ ten dɛ. A b'i sigilen to, a ka sabu ye fɛn o fɛn ye, a bɛɛ bɛna s'a sigilen ma, a tɛ wuli ka tɔɔrɔ. N'i y'o ɲininka ko ala deli bɛ jɛ, a b'a fɔ ee, dɛbɛli jugu tɛ tiɲɛ ye koyi, k'a sɔrɔ ale ta dilara, k'a sɔrɔ ni ale yɛrɛ ma kɛ fɛn ye fɔlɔ. A bɛ nin cogo la. A ye denw ka kow dilan kabini u ka dɔgɔ. Ni a ɲɛnatigɛla, i bɛ tɔrɔsi ta tile fɛ k'i b'a ka ko ɲɛɲini, gɛlɛya b'o kɔnɔ kosɛbɛ. O bɛ komi an bɛ diɲɛ yɔrɔ min, i ɲɛ bɛ maaw la, u ka kow tiɲɛ b'u bolo. Hadamaden kamalenkɔrɔ, maa wolola juma ka wolo alamisa, nin bɛɛ ye don duman ye. Araba b'o la, ntɛnɛndon b'o la, karidon b'o la, samedi b'o la, mɛ ka taa sɔrɔ a tigi dɛsɛlen don. A bɛ fɛn o fɛn, i bolo don fɛn o fɛn na, a bɛ tiɲɛ. I bɛ bitigiba dayɛlɛ, a bɛɛ bɛ nɔɔni. Nafolo mana d'i ma, a bɛɛ tiɲɛ. N'i y'o ye maa o maa la, i m'i ka ko ɲɛ sɔrɔ de. Mɛ maa b'i ka ko ɲɛɲini, ko ɲɛɲinini da san 65 don. N'i sera san 65, kana Seko Amadu wele bilen, a ti i mako ti ɲɛ diɲɛ kɔnɔ bilen. San 65, o y'a sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ sara, daka in sara, daka y'a mabɔ i la, a bɛ denw yɔrɔ ɲini. N'i bɛ ne yɔrɔ ɲini sa, i b'a ɲini denw ye. San 65, a y'a hakili to yen. Maa tɛ nafolo sɔrɔ o kɔfɛ, i bɛ se ka balo mɔgɔ wɛrɛ fɛ, mɛ e tɛ tugun. O tuma na, n baden alisilamɛw, n'i ye jateminɛ k'o la, samedi don, ni den wolol'o la, o ka saraka bɔ tuma, o ye fitirida waati ye. N'i ye samedi den ka saraka bɔ tile fɛ, i y'a mago sa. Samedi den, n'i y'a ka saraka bɔ awa tilegan fɛ, i y'a mago sa. N'i bɛ samedi den ka saraka bɔ tile bilen waati, n'i y'a ka saraka bɔ o tuma, a bɛ diɲɛ sɔrɔ ka ban ka lahara sɔrɔ tuguni. Samedi den, n'a kɛra muso ye wali cɛ, ni a wolola samedi waati o waati, n'i b'a ka saraka bɔ, a bɔ fitirida fɛ. A ka saraka a fɔlɔfɔlɔ, n'i b'a fɛ a ka kɛ diɲɛ mara masakɛ ye, i bɛ sankabatura de ɲini. Sankabatura, a ka wolodon haya, i b'o de kɛ kabatumu ye ni bigi filitiri dɔ ɲini k'o sɛbɛn sankaba misi in kinibolo fɛ a galaka kan k'o ban, k'a sɛbɛn ɲumanbolo fɛ k'a ban. Na misi sira n'o ye, ni dugu jɛra, i bɛ misi in da k'a kantigɛ. N'a kantigɛra, a filafuru min b'a kɔnɔ, i bɛ sɔrɔ k'o bɔ k'o ja k'o kɛ awa furamugu cogoya la, a bɛ kɛ komi wusulan. A bɛ t'o di den ma, den a b'a k'a koliji la. N'o kɛra, den ka sɛgɛn banna. Ne yɛrɛ kɛra kamalenkɔrɔ, i bɛ to k'a k'i koliji la, i k'i wusulan. Samedi den, walahi, min dara k'i da, i n'o sɔrɔ, i n'i ka masaya kɛ diɲɛ n'o mɛn. Samedi don ka den ka di diɲɛ ye, diɲɛ ka d'a ye tuma dɔw la, mɛ a ka di diɲɛ o fɔlen ye, n'a y'i bolo don ko kɔrɔ, a bɛ tɔgɔ sɔrɔ o la. Mɛ fɛn tɛ basigi a bolo, a ka ko ka gɛlɛn, a basigi man di furu la, a tɛ muso furu fana ɲa. N'a ka ko ma ɲɛɲini, a bɛ kɛ nin cogo la. O ye samedi den ye, ale ka saraka ye nin de ye. Hadamaden kungo ka bon, bagan kungo ye. N'i ye nin fɔ, maaw bɛ dɛsɛ ka sarakatu bɔ. N'i ma sarakatu bɔ, i y'a k'i yɛrɛ la. Sarakatu bɛ maa si sabati, sarakatu bɛ don maa ni kojugu cɛ, a bɛ maa kɔrɔta, a b'i kɛ maaba ye, k'i ka kow dilan, k'i kisi banajuguw ma. Sarakatu bɛ nin bɛɛ kɛ ka i kisi juguw tɔɔrɔ ma. Ni maa min wolola awa jumasi don, o ye Solomana ka don ye. Solomana ka don, a musolama ye fandaw ye, ani Asanatu ani Safiyatu ani Jelikaw, fo ka taa se ayiwa fandaw ma. O tuma na, ani Fatumataw. N'i y'o lajɛ, n'i wolola jumasi don, o ka saraka o dɔnnen don.